fort, le débat du soir, interactif. An bɛ wulada fɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu sɔgɔlen don sangani na joliba jabarani so fo ka taa se an ka fiɲɛsuru sɔrɔ ma radio so Bamako Sikaso ani Segu minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ k'an filɛ ni sangani na ni ka lamɛn an ka bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'a fɔ ɲɛna ko aw dangana kana bɛn aw ka jamukan man di an ko man di a fɔ dalafalen baro min ni an b'a sigi aw ye don o don tɛnɛ ni ka foro juma bi ye tarata ye n'o bɛ na ni novembre kalo tile 5 san 2024 ɲɛmɔgɔ somɔgɔw ka yamaruya kɔnɔ an ye kuma kun min sɔrɔ ka di aw ma o de bɛ tali kɛ ni sangani na ka kɛɲɛ ni jamana marabaaw ye jɔnjɔn min ta ka ɲɛ ka di jamana maaba dɔw ma dɔgɔkun tɛmɛnen i n'a fɔ a ye cogoya min na jamana ɲɛmɔgɔ Asimi Goyita ale kɔni ye a tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn caman na min b'a jira k'a fɔ ko jamana maabaaw dɔ minnu ka wulikajɔ fanga bonyana jamana kɔnɔ k'u ka jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka d'u ma ka kɛɲɛ n'u ka baarakɛtaw bɛɛ lajɛlen maaba caman b'a yɛrɛ ye nin kulu in kɔnɔna la wa maa caman fana b'a yɛrɛ ɲininka ko awa ni jɔnjɔn minnu dira k'a dira awa est-ce que hakilina jumɛn nana n'a ye critères jumɛn de b'a a la donc maaw kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲininka sabula dɔw bɛ yen nɔ ko olu kɔni maa caman ka jateminɛw la k'a fɔ k'olu ayiwa olu kɔni kun man kan ye a kulu kɔnɔna la hali ni k'a sɔrɔ maa caman fana bɛ yen nɔ maa b'u yɛrɛ ye olu ka ayiwa jɔnjɔn sɔrɔla cogoya min na nka nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ aw ka yita o de bɛ anw intéressé aw ka yita jumɛn ye ka bɛn ni nin hakilina ye ni waleya mun kɛra jamana ɲɛmɔgɔ Asimi Goyita fɛ n'aw y'an ka kumakun faamuya k'aw fɛ ka an wele ni ka an bilasira bonya ani karama kɔnɔna la nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la n'o bɛ tali kɛ 65 65 50 50 o y'a ye minnu bɛ jamana kɔnɔ minnu bɛ jamana kɔ kan o kelen don kumaso in kɔnɔ ne ni karamɔgɔ Jɛnɛba Jara an bɛ kɔnɔ kɔnɔna la nka sɔnni Jɛnɛba ka don ma fɔlɔ ko sira sɔrɔ an n'u ta Jɛnɛba na kuma di ma après Anoula bonsoir allo Anoula allo Anoula allo oui Chaka Karim Togola ça va oui ça va comment fara ko masikaw dun basi tɛ yen nɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ne ni karamɔgɔ Jɛnɛba Jara an bɛ kumaso kɔnɔ yan nɔ Jɛnɛba tulo b'i la Jɛnɛba Chaka Karim ça va somɔgɔw ne fa oui ça va Jɛnɛba ça va somɔgɔw somɔgɔw ye baasi foyi tɛ yen i yɛrɛ dun somɔgɔw bɛ nse ani baara nse ani cɛsiri nse ne fa ka émission participer d'accord an tulo b'i la voilà bon jɔnjɔn min taara ka di ɲɛmɔgɔ min ma bon u n'a ta kan quoi ayiwa jamana ko tɛ parce que ni kumana ja n'i ma don finman gosi la i bɛ don jɛman gosi la ayiwa donc u n'a ka kan quoi mais ne kɔni bɛ min fɔ jamanakuntigi ɲɛna c'est-à-dire sen tɛ mɔgɔ ninnu quoi an b'a fɔ kuma fɔ waati bɛɛ n t'a dɔn n'u b'a an ka kuma la mais u ka sen tɛ mɔgɔ ninnu ka kirimi ninnu ka dɔ bɔ a la quoi parce que mɔgɔ ma foto ye quoi Chaka o tɛ kumakun ye bi mais an ka to kumakun kɔnɔ sabula kumakun bɛ tali kɛ jɔnjɔn mun dir'u ma est-ce que e yɛrɛ fɛ a ɲɛna wa a ma ɲɛ wa majɛ jumɛn b'a kɔnɔ an ka to kumakun kɔnɔ ok ne fɛ a ɲɛna quoi a ɲɛna a ɲɛna a bɛɛ n'a ka kan maa y'a sɔrɔ a bɛɛ n'a ka kan e yɛrɛ bolo bon ne bolo bɛɛ n'a ka kan parce que hali n'an ko a man kan bon fɛn na bɔ la quoi donc e ɲuman min ye dɔrɔn an ka dɔn a ɲɛna u n'a ka kan quoi ayi mais i hakilina ye mun ye maa tɛ don i hakilina ni ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ fɛ est-ce que bɛɛ y'a sɔrɔ mais maa y'a sɔrɔ bɛɛ n'a ka kan ma ou bien majɛ jumɛn b'a bɔra la e yɛrɛ fɛ bon n'a kun nana ne yɛrɛ ma ministère ninnu ta kɔni komi u sera ka coup d'état kɛ ka Kidali libéré bon vraiment parce que anw ye Kidali perdu mais grâce à an sera ka Kidali sɔrɔ donc vraiment ministère ninnu ta kɔni les 5 colonels ou bien les 6 colonels parce que dɔw yɛrɛ ko a bɔra 5 la a kɛra 6 ye donc ministère ninnu ta kɔni vraiment olu kɔni doit mériter vraiment ne yɛrɛ kɔni bolo ne kelen dɛ d'accord sinon n'a bɔra o ta la tɔ ninnu vraiment a man ka kɛ quoi honnêtement a man ka kɛ baasi tɛ voilà ne kɔni kelen y'a hakilina yɛrɛ d'accord Chaka an y'o faamuya ok merci beaucoup an b'i fo ka fara ko masigi k'aw bɛɛ lajɛlen fo Jɛnɛba Jara ni mun ye Chaka ye k'an wele ka bɔ fara ko masigi an b'a fo ka waleɲuman dɔn kuma b'i bolo Jɛnɛba k'an bɛ fara kɔkɔw bɛɛ fo Chaka tɔgɔya la an bɛ wuladala foli ayiwa an karamɔgɔ halisa mɔgɔ bɛ sira la Anoula hɛrɛ de la hɛrɛ somɔgɔw ne fa alhamdulillah an tɔɔrɔ Umaru fo a tulo b'i la nin wagati Edasa an b'i fo ka Segukaw fo bisimila an tulo b'i la Jɛnɛba tulo b'i la kɛnɛ sigira hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la amina yarabi parce que ko dɔ bɛɛ ni hakilina tɛ kosɛbɛ ne ka faamu cogo la a bɛ fɔ maa dɔ b'a qualifié cogo min na c'est-à-dire le ridicule ne tue plus au Mali ayiwa o kɔrɔ ye di Yatasa ye o kɔrɔ ye di
ni di kun na di kan ye mun ye kuma de do a dira ma amadi ama bon joli ba adi ni émission min ke adi sara gouvernement ba sara nga ba ke de parce que de ka seka parce que nga kuma la mais le cri de cœur de malien les plus c'est-à-dire malien min c'est faut tuer ka seka ulu ka kuma kana kan ina kana nga ke kunde yo parce que jobi seka teme joli ba ka teme di a fo ngawa an ni fana be kuma angele ngena dobe an kuma sarabanya wa c'est-à-dire bon comme ni tiene to ko hasi dia ni ko ni vraiment abita ni go baraka yo bon très bien tu sais maliko les gens voient les malheureux otugola ala ke les gens voient les malheureux vérité absolue spuni tasay ala ka donere rana amin rabbi yamo jenaba awa toroba yeta say ala ke sentre ani ko labanye amma foka wala no niga segu sido ani balanza ko bla jeli fu dante fu libna Djoliba TV sans fin niga jusra alsa biworo ani durudo biworo anduru biduru o yay mun mi jamana kono mun rebe jamana ko kan niga jusra ko fulu no ngamali indicatif no plus 223 ni nga 65 50 tugula awo ken ni ala ka jen ni asra ka do awni awna doni foka beni anga kuma kunye jenaba jara kuma biwolo aywa ngramo ama la meli ba ko be fu la dayna kala ka wula heraw caya alisa ala ka sababu nyuma kanyi ambe anga dajuru mine baw fu noy Musa ni Abubakar e Grambe Boubacar ou fla bebe ambi ambu fu ambe régime ko fu noy Augustin Oshibi ani Lamine Koulibaly kada mo ba fa cogo di yen rola cega non almami abina fok mani ngadi rede ne ba fa ngo tono patron odo kana sera fo ne ka patron ni do ngi ka fo ne bi kokoro Grambe rebe fo ma tien aywa tono patron ki kera yere kuma be famu Yusuf Sangare amba fene fo ani Salimata Bouidrago aywa mo ko be Allah somo ba fo sula nse to duma jam duma kan wele ka bomi ala Traoré do aywa ndingay bismillah o vraiment wuli ba ko wala fala d'accord alama kuma te aywa karamo foli jarani kalame ba bela jere be globala ko bita yo ye médaille dile ni mo ma anya bo la chogodi aywa ay jina waro mali médaille ko fane ado di do ma do na kaka do be ate do ka diro lu ma ko nyuma la na fara ko ni dibi kuruba de mo mi ga dibi sere ama sambla gasoil sound ni batterie lithium sound ni groupe sound na ka kla ka to médaille ta ka do ma o jonya dama camara muso be o koro fe kwa ni che malide on tonyole la sawa egameni madame le ministre de l'énergie et de l'eau de wa awo madame Bintou Camara akuma ga dale maire ha awo anamanga mo ba le ga département mi yere la yere olu yere alla olu kun wole la o kun ga fo ka kan na ye mu ye utara min ni yere premier terre da ko wakati ni ngono kam na fa la tia soro la fala c'est d'encourager la médiocrité il fenge il tanga pensoro na ni ma fenge manga pensoro o de kanga anga ta no sirade mais kata fen kla o ni karsa be nyon famu o mali ko ni mali ko ne kata sira ama kulonga era damne ko ma de do tabe ko ne am te ga fo ni wati na te me mali ko la lu e kwando ke olu ya soro le ni am te ga fo ngo olu na kaka o chama mala olu do na kaka me do ko ni be Traoré ala a glonto olu re disila olu re ba do kulu na ma mais pourtant moi du rema de mi adu ma ta di kundo awo mais ngo mari bulu no black semaine adama no bital ke jamana nyamu ko mo munu ni ka di de ni kanga di kumunu yere la olu de ta di kundo po mana ta ke tiria sira ya ni kare abi no famu médaille fleni ala kuma do la mo be jamana kono a biti ka fanga critique bane ni sama mais ni ba do kwa
cɛsirilen don jamana a bɛ médaille d'a ma Mali fanga joli ye k'a fɔ ko ani mɔgɔ dɔ tɛ hakilina kelen na a y'a wele ka médaille d'a ma parce que a ka domaine na a bɛ ka baara kɛ ko mana taa kɛ ne ni karisa de bɛ ɲɔgɔn faamu an ka a essayer k'a la nisɔndiya jamana jumɛn bɛ jɔ n'o sira ye Tarawele an bɛ min fɔ kɔni u kɔni fɛn dɔ di ɲɔgɔn ma ye sinon kɔni ni fanba ni médaille man kan awɔ ne kɔni y'a ye cogo min na a di cogo man ɲɛ basi tɛ surtout min yɛrɛ dira Bintu Kamara kɔni o yɛrɛ de depuis ne y'o tɔgɔ yaala kɔni donc ma kun ye fari la kɛ a ma kun ne fɛ dɛ wa fɔtɔ filɛ antenne na a yɛrɛ k'a mɛn ko Adama Tarawele ko k'a ma diya ye f'a n'a man kan parce que an kun kan ka sɔrɔ minnu kɛ ale ye anw bali an ka sɔrɔ la société caman datugura ale ka baarada sababu la mɔgɔ caman bɛ chômage la ale ka yɔrɔ sababu la dépense supplémentaire farala an ka dépense kan ale ka yɔrɔ sababu la médaille bɛ tila ka d'e ma i b'a minɛ i t'a fɔ k'i jɛr'o mais pourtant Adama gɛlɛya caman bɛ jamana kɔnɔ mais gɛlɛya tɛ ministre ka ministre bɛ énergie kunna a t'o dɔrɔn kan dɛ n ko ministre caman fana bɛ gɛlɛya bɛ minnu kan ale fana kɔfɛ o ka médaille kɛra dɔ wɛrɛ mais o ni tun tɛ médaille ye général Dawudu o fana jala foyi tun man kan ka d'o ma sécurité intérieure wa awɔ bugunatigɛ sɛbɛn bɛ sɔrɔ wa u ko mɔgɔw ka biométrique bɛɛ bɔra ka communiqué kɛ ko mɔgɔw ka taa ta ko mɔgɔw tɛ ka taa ta mɔgɔw bɛ ka taa u t'u k'u ka carte biométrique sɔrɔ o kɔfɛ fana a bɛ taa carte fana nɔfɛ o tɛ ye ɲɛ na o bɛ fɔ cogo di n'a fɔra ko o kelenw de bɛ tila ka taa jalaw di u yɛrɛ ma o kɔrɔ t'an k'an yɛrɛ sɔn ye sa wa mais a kɔni tɛ ka kɛ parce que an ye ɲuman de kɛ mɔgɔw ye ou an ye baara de kɛ basi tɛ wale fana bɛ ten o ni jala kun man kan parce que jala min dira réconciliation a sera ka mun kɛ réconciliation na maliden joli réconcilielen don ni maliden n'a nalen sera ka maliden min réconcilier a ka bɔ k'a fɔ a bɛ se ka conférence de presse fɛ ne tun nana sɔrɔ nin yɔrɔ ni nin yɔrɔ bɛnbaliya bɛ yen ninnu tun tɛ ɲɔgɔn kan fɔ n sera k'a kɛ bi u bɛ ka ɲɔgɔn minɛ a y'o mun kɛ fo kana fɔ du slogan kelen fɔlisen kelen dɔnsen kelen ji ma ka sabu ɲuman san 30 a tiɲɛna an nana sɔrɔ a tiɲɛnen don an nana sɔrɔ a tiɲɛnen don a tɛ ka se ka dilan ni foyi k'a la k'a tɔ tiɲɛ ka na hali tiɲɛnikɛla ninnu bɛɛ tɛ kelen yan min fo ala ka wula yɛrɛ ta yarabi Adama Traoré an b'i fo ni k'i waleɲuman dɔn ka denbaya fo i tɔgɔ la Joliba TV sanfɛ Joliba FM ni Joliba bɔlɔ siraw nɛgɛjuru sira halisa Grand B 65 don 65 50 50 Jɛnɛba kuma bɛ an kɔ Grand B an bilasira Allô Joliba TV Luisa l'enfant de Chikroni Abdoulaye Diallo ko bɛ cogo jumɛn Umar Traoré ko tɛ cogo la i yɛrɛ dun an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i b'a bi yan nɔ a bɛ kɛnɛ kan a ka foli b'i ye n bɛ n ba fɔlɔ yɛrɛ fo kosɛbɛ foli diyara n ye ka Grand Umar yɛrɛ fo ka Musa Sanogo fo u tulo b'i la Umar k'an ka ɲɛmɔgɔ ba fo Alidu Atayɛri Mayiga toujours an b'a fo basi tɛ a tulo b'a la ka an ka auditeur cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fo Saz Dugure bɛ fo o la Jɛnɛba a tulo b'a la a b'a mɛn i bɛ n permettre n ka n yɛrɛ ka présidente fo n'o ye n yɛrɛ ka présidente ye Fatumata Batuli Ɲani n b'a fo kosɛbɛ ka Binta Ɲani fo ka Dawuda Kamara fo Jɛnɛba an bɛ tigɛlikɛlaw fana fo mɔgɔ minnu bɛ k'an tigɛ ka tila k'an bila réseau sanfɛ an b'u fo k'u ka yɔrɔ in tigɛ u k'a lamɛn o fana b'a senna wa o bɛ senna dɛ Umar n'i t'o dɔn n b'o f'i ye dɛ an ye mun kɛ tuguni k'u ka mɔgɔ to dɛ an ka vidéo bɛ tigɛ sisan a bɛ partager fan bɛɛ an ka appel bɛ partager a bɛ arranger ka partager fan bɛɛ an b'u fo ayiwa k'u ka lase yɔrɔ la basi tɛ ala k'an bɛn kelen ma ne bɛ min fɔ fɔlɔ vraiment nin jamana in tigi kan ka tigɛ nin na quoi tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ siran k'o fɔ quoi parce que min bɛ anw dabali ban anw kuma sulilen de don quoi Umar cogo di an tɛ siran k'o fɔ an tɛ jɔrɔ k'o fɔ quoi cogo di tantɔ mais mun bonyamasegin bɛ yen nɔ mun médaille ko bɛ yen min ka dɔ fara garadi kan mun ko bɛ yen mun de kɛra mun de ko bɛ yen nɔ n'o bɛ kɛ a t'aw ɲɛ yɛlɛ jamana in na ten a ka jamana in jɔ a ka jɛ aw yɛrɛ niyɔrɔ n'aw kɔnɔbara n'aw posi kɔnɔnaw kɔ wa aw bɛ ka aw ta mais aw bɛ ka ɲinɛ k'a fɔ ko aw bɛ minnu kama olu tannen don ka tereke ka sen da u kan
aw tɛ fɛ ka jɛ a ka foyi ko a bɛ k'a bɛɛ suma ka di aw yɛrɛ ma a bɛ k'a bɛɛ cɛ ka di aw yɛrɛ ma a hɛrɛ n'a nafama yɔrɔ bɛɛ bɛ ka di aw ma mais o retour jamanadenw ta ye jumɛn o retour jamanadenw ka ɲinifɛn jumɛn sabatira o retour an kolela ni gɛlɛya mun ye jumɛn de sabatira la an k'o fɔ di cɛ Seng Senuru an bɛ ka o fɔ waati min na cɛ ko dugu de bɛ ka wuli cɛ akɔriw de bɛ ka siɲɛ sɛnɛkɛlaw ni duguladenw ni terroristiw cɛ banbagaciw cɛ a bɛ ka taga garadibaw dada aw yɛrɛ kan k'aw yɛrɛ waga ni o ye aw bila ka jamanaden minnu kɔlɔsi olu bɛ degun ni tɔɔrɔyaw de kɔnɔ ɲinan sɛnɛ minnu kɛ olu ma se ka tigɛ aw bɛ ka taga aw yɛrɛ garder mun na cɛ ne bɛ k'an yɛrɛ ɲininka yala mun ko de don ne bɛ k'an yɛrɛ ɲininka yala an bɛ yɔrɔ jumɛn kɔni Umar ne bɛ k'an yɛrɛ ɲininka nin n'a ɲɔgɔnnaw de la quoi n'a fɔra ni jamana min kɔnɔ n'an ni jamana ɲɛmɔgɔ n'an bɛ ɲɔgɔn kalama quoi ne ma taa la quoi ne ma taa la cɛ an bɛ k'an yɛrɛ ɲini gɛlɛya bolo baloko gɛlɛya bolo an bɛ k'an yɛrɛ ɲini kurantigɛ gɛlɛya bolo aw bɛ ka taga bɛɛ cɛ ka di aw yɛrɛ ma tellement k'an y'a cɛ ka di aw yɛrɛ ma f'a bɛ ka fɛn suma ka kɛ aw yɛrɛ kunna min b'a daga aw ye mun récompense ko bɛ yen gɛlɛyaw bɛ yen mun jalaltɔ fara ko bɛ yen k'a sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ yen Umar an bɛ k'an yɛrɛ ɲininka nin de la cɛ a wagati ma se sa cɛ nin wagati ma se sa an ka to ko nin na an ka taga cɛ an ka jamana jɔ n bɛ min f'i ɲɛna Umar bonyamasegin bɛ kɛ de cɛw tilalen kɔfɛ kɛlɛ bannen kɔfɛ jamana in kɛlen k'a dɔn k'ale ni sabatira ka ɲɛ hali minnu y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ bi bi in na e tulo b'a jɔ la k'u bɛ k'a kɛ u yɛrɛ kunna mais Abdoulaye e tulo b'a jɔ la bi k'u bɛ k'a suma ka di u yɛrɛ ma Abdoulaye e bɛ k'i sɔnni sigi an ka généraux wɔɔrɔw de kan Asimi non ne bɛ kama bɛɛ de ma ne kama bɛɛ de ma Buguni aw bonya kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye tile filanin na a bɛɛ de kun t'a si la nafa t'a si la a cɛ kun tɛ ayi mais Abdoulaye n'i ko k'i bɛ kuma ten est ce que o tɛ kuma cayalen ye dɔɔni sabula maaw bɛ yen nɔ minnu kɔni y'a sɔrɔ olu n'a ka kan ou bien u n'a man kan ne bɛ k'o de f'i ɲɛna cɛ an ma se yen de fɔlɔ parce que bi bi in na anw bɛ ka jamana yɛrɛ de ɲini k'a bɔ bolo la e yɛrɛ fɛ e fɛ nin t'a wagati ye wa mais o mana o dogolen don maliyɛn den jumɛn de la k'a fɔ ko jamana in bɛ bolo la jamana in binnen don hakɛ bɛɛ daragilen don a la o dogolen don jɔn de la jɔn bɛ se ka fɔ k'a t'o kalama mais Abdoulaye n'an y'an ka ɲɛnamaya fana bɛɛ bila k'a fɔ ko jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ est ce que an bɛ taa ɲɛ wa nin ye ɲɛnamaya de ye ka dɔ fara ka jɛla ka o ye ɲɛnamaya ayi mais san o san jamana ɲɛmɔgɔ bɛ nin baara kɛ wa a ma fɔlɔ Asimi na a tɛna laban Asimi na ɲɛmɔgɔ bɛ nin baara kɛ san o san jamana ɲɛmɔgɔ bɛ nin baara kɛ ne ko ko dɔw ma bali yan nɔ ka sɔrɔ o bɛ kɛ yan san o san walima a bɛ kɛ de ni min da ka di la i b'o kɛ ni min da man di la i b'o to yan ko caman joli o jɔlen don ko caman joli de fɔra k'u k'olu kɛ f'u ka se u danna jumɛn de kɛra a la jumɛn de kɛra a la minnu tɛ da la minnu bilalen don fo derrière option na olu de bɛ ka ta ka appliquer k'a di mɔgɔw ma a dira mɔgɔ minnu ma e tulo b'a jɔ la ko o ye jamana jɔ la ye n'o tɛ kule ni président yɛrɛ ka fanga dɔrɔn ye a dira mɔgɔ ma a bɛɛ k'u ko Asimi de ka fanga ka mais jamana in bilenna yɔrɔ u ta tɛ don a si la o de olu de bɛ ka récompenser mais an bɛ ka yɛrɛ ɲininka olu minnu bɛ ka récompenser anw jamanadenw ta ye mun ye anw ka balo ka gɛlɛn anw ta ye mun ye an ka courant bɛ ka tigɛ anw ta ye mun ye kɛnɛya tɛ anw bolo anw ta ye mun ye an bɛ k'o de f'u ɲɛna don o don k'a f'u ɲɛna ko lakana t'an bolo yiriɲuman t'an bolo aw nana o min kama aw bɛ k'aw yɛrɛ kɛ généraux ye k'aw yɛrɛ valoriser a bɛ ka primes cɛ gɛlɛya ye aw ta ye jumɛn de ye aw ta ye mun ye an bɛ ka yɛrɛ ɲininka o de la an bɛ k'u k'o réponse fɔ basi tɛ ɲininkali min don a b'a kun bɔ Abdoulaye an yɛrɛ ɲininka nin damadamanin la ka bɔ kuma kɔnɔ dɔrɔn aw bɛ ka mun fɔ u ɲɛna jamana in de ka jɔ ka jamana in bɔ kɛlɛ kɔnɔ ka jamana in bɔ k'a bila lafiya kɔnɔ fɛn o fɛn kan ka cɛ ka di u ma o kɔfɛ o bɛ cɛ ka di u ma hali minnu bɛ coup d'État kɛ ɲɔgɔn fɛ e tulo b'a jɔ la bi k'u b'u yɛrɛ bonya k'u bɛ ka garadi di u yɛrɛ ma k'u bɛ taa Burukina ni Niger lajɛ o mana an n'olu bɛɛ tɛ solution an n'u bɛɛ tɛ gɛlɛya kelen kɔnɔ munna anw bɛ taga miliyɔn cɛ ka k'an yɛrɛ kunna ka taa garadi baw la yɛrɛ ma kuma kelen an ka dugu bɛ apport den na balo tɛ ka se ka sɛnɛ foyi tɛ ka se ka kɛ mais i b'u ye olu ka jɛnabaw foyi tɛ ka ɲɛnabɔ d'accord ko transition Ala ka hakili ɲuman di Abdoulaye a faamuyana an bɛ fɔ Abdoulaye Diallo k'i waleɲuman dɔn ni ka sikɔrɔ ni kɔ lajɛlen fo a y'a fɔ fulakɛ ɲɛna k'a ka jisuma dɔnni kɛ a kɔliji la an bɛ fɔ k'a waleɲuman dɔn jamana joko do Jɛnɛba an bɛ ɲɔgɔn faamuya ko maa bɛ an kɔ bisimila allo ko tigi taara basi tɛ Jɛnɛba an bɛ foli kɛ nin sanga nin na waleɲuman dɔn foli ka ɲɛsin badabada Ustaz Dukure ma ka bɔ Faransi kaw fɛ yen nɔ k'a bɛ Adama Traoré fo ni Abdoulaye Diallo fo n'a bɔra kuma la sisan fo ka taa se Fuseni Traoré ani tonton Yatasayima Abdoulaye et Ustaz Dukure ko c'est vraiment déplorable et décevant an bɛ a fɔ fo yan nɔ fo Faransi ko maa bɛ Jɛnɛba a bisimila allo la allo anu la nam Traoré Ala k'an kisi Traoré ma jɔnni maa ɲuman min fɔ a diyara n ye mais
Omar Traoré fo aklobila Hussein Traoré an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ye Jɛnɛba ka hɔrɔnya bi a diyara n ye ok ayiwa Fuseni e hakilina ye mun ye an ka bi babu la ne Jɛnɛba ɲɛmɔgɔ ni baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo do basi t'a la o tulo b'a la Jɛnɛba naam ne kɔni hakilila la ne b'a daminɛ Asimi Koyita la sanfɛ ka n'a bila fo gouvernement planton cɛ t'a la muso t'a la minnu médaille kɛ ka bin k'a daminɛ Asimi Koyita la ka n'a bila gouvernement planton cɛ tɛ yen muso tɛ yen minnu médaille kɛ ka Mali kɔnɔ bi cogo di tantɔ Traoré médaille kɔrɔ ye jumɛn ye chevalier ordre national a kɔrɔ ye jumɛn ye bon bonya de don dɔrɔn ka ɲɛsin maa ma minnu ye baara kɛ jamana ye minnu ka wuli ka jɔ fanga bonyana bonya don ka ɲɛsin mɔgɔ ma min ye baara kɛ jamana ye ka waleɲuman dɔn a ye ne bɛ ɲininkali kɛ jamanaden bɛɛ la i ka secteur kelen pewu ta ko nin secteur in kɔnɔ ko o baarakɛlaw ye baara k'o kɔnɔ ko jamanadenw ko alihamudulila nin secteur in na o tɛ yen wa Mali bɛɛ secteur tɛ yen fanga kura bɛnnen ni bi cɛ ko jamanadenw ko alihamudulila nin secteur in na a tɛ yen Kidali ma kan ta ye de Traoré de la ko fɛ n ko n tɛ fɛ ka n da don Kidali ko la il est temps de mettre juge l'État est l'émergie mais an ka jamana ma kan ta ye fɛnɛ wa jamana jumɛn kita ye an ka jamana kɛ an sago t'an ka jamana la bi wa e sago jamana yɔrɔ jumɛn na Bamakɔ wa jamana fan bɛɛ fɛ kɛ Traoré c'est-à-dire kuma dɔ bɛ yen ni a fɔli kɛ gɛlɛn quoi n ka bi fɔ dɛ depuis Ala ka Mali da Mali mɛ bi fanga bolo ka ninnu bɔ fɔlɔ Allahu akibaru Traoré Mali village de bɛ ka boli Jadisou nɔfɛ ka taa bɛnkan siɲɛ o dɔw ka dɔngɔda fɛ Mali dugu min bɛ Jadisou ka bɛnkan kɔnɔ sɔni a ka taa min bɛ Mali bolo bi k'a daminɛ Segu mara fo Tubutu village ni commune dama min ye bɛnkan sen ni Jadisou cɛ hakɛ t'a la dugu joli b'anw bolo bi san ba kɔfɛ dugu dɔ filɛ ko Si a kɛla cercle ye kɔfɛ in na cercle kuturu a ye bɛnkan siɲɛ ani Jadisou cɛ Traoré kuma tɛ commune ma kuma tɛ village ma Mali kɛra jɔn ta ye Mali kɛra Jadisou ta de ye bi Traoré médaille min dila a Mali bɛɛ mɔgɔ tɛ Mali kɔnɔ Mali jamana faso baara la ko min n'a kɛ ka bin a tɛ yen a cɛ tɛ yen a muso tɛ yen min n'a kɛ ka bin tiɲɛna Traoré balo bɛ joli la bi Hussein Traoré kuma la tiɲɛ tɛ ban wuli ka don Bamakɔ kɔnɔ sira jumɛn bɛ Bamakɔ k'a bɛ se ka boli Traoré commerce dosi kɔnɔ i ka commerce ɲɔ commerçant salen don Traoré kɛnɛya bɛ cogo di kalan bɛ cogo di kalanso joli datugulen don dugu joli kalanso datugu o dugudenw tɛ olu tɛ jamanadenw ye olu ni école man kan wa mais Fuseni naam ka bɛn ni jamana ɲɛmɔgɔ Asimi Goyita général d'armée a ye jɔnjɔn mun di maabaw ma maa 100 a n'a kunkan fɛ ne ko o maa 100 n'a kunkan fɛ ko maa si kelen t'a la k'a fɔ ko mun na ka kan est ce que o tɛ fili kuma ye a bɛ se ka kɛ dɔ ka faamu na fili kuma don ne kɔni y'a ye cogo min na ne y'a faamu cogo min na e yɛrɛ fɛ maa si tɛ min na ka kan maa si t'u la ni min n'a kɛ kan ne b'o nɔ ye jamana kɔnɔ ni mun n'a kɛ kan ne bolo ko Adili Maliku ye baara min kɛ jamana kɔnɔ est ce que a fɔra ko baara min kɛ Burukina wa a fɔra k'u ye baara min kɛ Niger wa k'u ye baara ɲuman min kɛ Mali kɔnɔ baara ɲuman min kɛ Mali kɔnɔ jɔn ye a bɛ kɛ jamanadenw de ye a kɛra jɔn ye jamanaden jumɛn de ye k'i ye kɛcogo ɲuman dɔ ye jamana marabaga fura ninnu bolo f'a ye hɛrɛ lase jamanadenw ma jumɛn a tɛ papier ko la a tɛ sira ko la a tɛ balo ko la a tɛ lakana ko la a tɛ kɛnɛya ko la a tɛ kalan ko la an b'an bolo si jumɛn de mɔgɔ saba o bi fɛn tɛ mɔgɔ dalen filɛ nin ye vidéomania nkalonmatigɛ min na ni kɔgɔji ye min na ni diɲɛ fɛn bɛɛ jamana kɔnɔ projet bɛ n bolo o vidéomania o nkalonmatigɛ jɛnibaliya fanga nɔfɛ a kelen tɛ min dala ka ministre dɔ wele ko nin gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ u n'a kɛ kan wa u b'a bɔ ni Traoré min fɔ jamana marabagaw ye ko jamana tulonkɛfɛn tɛ n m'o fɔ a ka ca Mali tɛ bon Mali ye jamana ba de tulonkɛfɛn tɛ wallahi ninnu b'u tulonkɛ jamana in na billahi u b'u tulonkɛ jamana in na mais i b'u ko tulonkɛ jamana in na a tɛ ka jamanadenw fana kɔ dɛ jamanadenw tɛ k'ale kala don ɲin na ka bɛn n'a ye a bɛ n'a fɔ k'a fɔ ko min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ k'an bɛɛ sɔnna don a ma sa kɛ Traoré ne dala ka kuma dɔ f'i ka émission kɔnɔ n ko jamanaden fanba ka yeta tɛ bɔ a ɲɛda la ka senkɔrɔla sɔrɔ
jamanaden fanba ka yeta o ti bɔ a ɲɛ la ka senkɔrɔla sɔrɔ quoi n'a sɔrɔ anw bɛ yeli kɛ bilahi asimandi su kelen si Mali kɔnɔ n'a sɔrɔ ko jamanaden fanba bɛ yeli kɛ jamana in nege bɛ bɛn cogo min na ka na dugu cɛ o dugu jɛ Bayaŋara région lajɛ dugu jɛ Bayaŋara région a dugu ta joli bilen kalo salen kɔnɔ kalo kelen kɔnɔ dugu 15 de wulila mais dugu joli joli bɛ wuli jɛ don o don na Masina mara la a dugu ta joli d'accord Mali bɛ min Pasteur Fuseni a faamuyana donc e yɛrɛ fɛ maa tɛ ninnu na mun na ka kan o ye ka yeta ye k'a daminɛ Asimi Koyita ka na mɔgɔ tɛ jamana foroba baara la min bɛ kɛ ka a tɛ kɛlɛ a tɛ muso la mais a ma di forobakɛla baarakɛla dɔrɔn ma dɛ hali kan yɛrɛ baarakɛlaw b'a la hali kumakɛlaw yɛrɛ fana dɔ b'a la Fuseni fana ko fana da kan kumakɛla ninnu ta olu ta o y'a yuguriya yɛrɛ dan de an bɛɛ b'o la kɛ Tarawele n bɛ bɔ kuma na ni min ye san tɛmɛnen a taara k'a di karamɔgɔ dɔ ma karamɔgɔ in yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan k'a nafa foyi tɛ ale ye ko n'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ k'u ka n'a minɛ donc o b'a jira k'a fɔ ko fɛn a tɛ di mɔgɔ ma ten min bɛ ka anw majamu a tɛ ka di ka baara kama min bɛ ka fanga majamu min bɛ ka nkalon tigɛ ka télévision majamu d'accord a bɛ kɛ denw de ma Pasteur Fuseni Traoré o bɛ télévision radio o tɛ Mali radio ok Tarawele n b'i fo an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn bɛɛ n'a ka tiɲɛ jɛnɛba bɛɛ lajɛlen fɛnɛ filɛ ka de ka tiɲɛ de kan Fuseni Traoré ka bɔ Bamakɔ suguba kɔnɔ nin y'ale ka tiɲɛ an bɛ bɛɛ bonya n'i ka hakilinata ye a ka kɛ dɔrɔn i ka don ka hakilina fɔ bonya ani karama kɔnɔna la jɛnɛba kuma bɛ an kɔ o bilasira anu la waaleykum salam ça va Kodi baasi yen nɔ grand B ni ka an ka micro bɛ ka cracher allo oui ça va Kodi baasi yen nɔ basi tamara dɔn Tarawele denbaya aba a fɔ jɛnɛba kana Tarawele laminɛ ha kana Traoré laminɛ dɛ i ma ye Tarawele fɔ n ye n da de Tarawele kɛ a laminɛ e faamuya somɔgɔw basi t'a la alhamdulillah basi t'an na aw yɛrɛ dun denbaya dun basi foyi tɛ yen nse mission ye lamana sɔn wulafɛla la sisan nɔ awɔ o ɲɛna ala an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɛtaga ye amina Ousmane Kalabankaw dun ala ka dɛmɛ basi foyi tɛ la kɔni Traoré aw yɛrɛ dɔw bɛ yen alhamdulilayi an bɛ an da fila ba wala ko bɛ min fɛ ka ne dafa babu la an bɛ dugawu kɛ n bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye initiative ta ka jɔnjɔnw di maa minnu ma ne yɛrɛ hakili la kɔni bɔn bɛɛ bɛ kuma ni hakilina de jamana in bɛ dingɛ min kɔnɔ bɔn mɔgɔ caman bɔra ka kuma bɛɛ ye hakilina fɔ ne kɔni b'o jɔnjɔn ɲini safunɛ a dira mɔgɔ fɛn ma o bɛɛ u y'a mérité de quoi jɔnjɔn kun ye mun ye pour que maliyɛnw toujours an bɛɛ lajɛlen ka wuli k'an cɛsiri ka baara kɛ pour que san wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ se ka yɛlɛ to minnu ma kɛ ninnu ye parce que n'an ko an b'a bɛɛ ta ni dusu ye a tɛ ɲɛnabɔ dɛ jamana in tɛ ɲɛna dɛ an ka lajɛ an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka ɲɔgɔn sen bila parce que kuma dɔ ye kuma la e ka faamuya a cɛ man ɲi an maliyɛnw da bi parce que an ye sɛgɛn min kɛ ka sɔrɔ ne bɛ ɲininka waati la est ce que maliyɛn dɔw bɛ kiriya danbe parce que je sais pas n bɛ ɲininkali kɛ minnu bɛ ka kuma nin wagati na sisan nɔ n'a sɔrɔ u ye vekiriya fɔlɔ Musa Tile e faamuya bon an kana bila Alifa Tile la kana bila Atike Tile la kana bila ne bɛ ɲininka n'a sɔrɔ n'u vekiriya waati kɔnɔ quoi donc réalité tun bɛ Mali kɔnɔ quoi parce que ne ma fosi faamu Mali taabolo yɛrɛ la ma fosi ye faamu a la parce que fanga min mana na fanga an bɛ wolo kama an b'o buruja mun mana mun kɛ ne ka se ka ko dɔ kɛ sisan ka jɔnjɔn di mɔgɔ ma sisan an b'olu buruja fanga dabila jamana in maa si tɛ jamana jɔ ka tɛmɛ yɛrɛ kan ko an ka wuli an ka cɛsiri an ka jamana in baara ka yɛlɛ diɲɛ bɛɛ la jamana y'an ka jamana de a tɛ jamana foyi sɔrɔ ka tɛmɛ Mali kan faamaw ye mɔgɔ minnu choisi ka jɔnjɔn d'u ma u n'a ka kan de maliyɛn ka ca maliyɛn maa miliyɔn joli bɛ yen nɔ a ka ca kɔni yɔrɔ u ye minnu wele k'a d'u ma ça veut dire k'u ye baara de kɛ bon sanji kɔnɔ waati tɛ se ka dɔn bon i b'a dɔn maliyɛn tɛ an tɛ se ka gɛlɛya de kun quoi parce que jamana si tɛ développé n'i ma gɛlɛya sɔrɔ e tɛ faamuya f'an ka gɛlɛya in de kun an bɛ waati min kɔnɔ nin diyagoya de ye sa fɔlɔ parce que maa si tɛ se k'a fɔ k'i bɛ yɛrɛ ma hɔrɔnya ta bi la ka b'i sɛgɛn diɲɛ bɛɛ bɛ Mali contre la n'a fɔra maliyɛn na tɛ se k'a fɔ diɲɛ bɛɛ bɛ Mali contre la ni wuli fɛn mana fɛn fɛn kɛ mɔgɔw bɛ bɔ k'u la gosi an ka dabila n b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ walahi an ka dabila an ka to ala ko an ka to ko an k'u dɛmɛ
bashite de ne kuma kan ɲuman an bɛ kuma kan ɲuman min n'u ye pala min kɛ n'an y'u félicité k'a fo ɲɛna sisan critique bɛ yen nɔ nka critique approfondie dɔ bɛ yen a cɛ man ɲi quoi i y'a faamuya parce que o ye jɔnjɔn di fɛn ma ne b'a bɛɛ fo n b'a bɛɛ waleɲuman dɔn parce que n'i y'a ye jamana ɲɛmɔgɔw wulila ka jɔnjɔn ta k'a di mɔgɔ ma i ye baara de kɛ bon wa cɛsiri fana i y'a faamuya jɔnjɔn dir'u ma kun min fana kama a d'u ma k'a fɔ k'u bolo tigɛ a dir'u ma k'u bolo kɔ k'a dili an ma ɲi jamana in fɛ ala ka jamana in ta ɲɛ amina yarabi jamana an ma ɲi ala fɛ jamana ala ka kanu d'an dusukun na amin ala ka mali ala ka bɛɛ don da kelen ka bɛɛ da kelen fɛ amina yarabi jamana in y'an ta de fo ka su ko fo ka dugu jɛ ni maa si tɛ se ka jɛ jamana in y'an ta de ye saba maa si tɛ jamana in jɔ an ye an ka wuli an ka cɛsiri an ka baara kɛ bilahi min kɛra an tɛ bɔ ɲɔgɔn na parce que mali ɲɔgɔn jamana tɛ yen nɔ parce que mali yɛrɛ bɛ kuma cɛ mali kan u bɛ dɔw yɛrɛ u bɛ mali yɛrɛ jan u bɛ mali yɛrɛ a fɔ ale yɛrɛ dɔn wa madame ni mɔgɔ caman mali bɛlɛ dɔn dɛ ayiwa n b'a f'i ɲɛna bi jɛnɛba saba mali c'est la terre des plus riches au monde et ça va bien il bɛ mali dugu ta bakuruba 73% des minières o de bɛ mali kɔnɔ et ça o jamana o ye fantan jamana ya nka n'an y'an baga baara kɛ n'an bɛ fantan de dɛ ayiwa et ça va bien an bɛ ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ et ça va bien faamaw mana mun kɛ an ka bɔ an k'u encourager et ça va bien ne tɛ yan k'a fɔ n bɛ mɔgɔ si défense ta mɔgɔ si kan n t'a yan k'a fɔ ko n bɛ faama ko ne bɛ mɔgɔw baarakɛla la mɔgɔ min bɛ baara kɛ jamana in kɔnɔ an mɔgɔw bolo de la ninnu nanen filɛ u ye baara min kɛ an b'u fɔ an b'u waleɲuman dɔn u ye jɔnjɔn di fɛn fɛn ma an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ hɛrɛ an bɛɛ lajɛlen ma ala ka kɛ sankɔrɔta jamana in ma ala ka kɛ basigi jamana in kɔnɔ ala ka jamana in kanu d'an dusukun na n b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn ni n ka kuma dilan mɔgɔ min gasi la bɛɛ lajɛlen k'a kɔn ma ala ka wula yɛrɛ caya awa i tarawele salamu aleykum ayiwa karamɔgɔ oui an bɛ an balimakɛ fo ka waleɲuman dɔn fo yan nɔ fo sigida la ka bɛɛ lajɛlen fo Dramane Dunbiya Kanazigilakaw fɛ yen nɔ an b'a fo ka waleɲuman dɔn allo oui anu la oui wologɛm ça va misirakaw dun alhamdulilayi wologɛm jɛnɛba jara kulo b'i kan na bisimila jɛnɛba jara naam karamɔgɔkɛ i tulo bɛ na awɔ n tulo b'i la bon n bɛ kuma fila dɔn de fɔ a ka ca ni san 15 ye pisi nana mali kɔnɔ téléphone pisi o tun don hali 60 tun t'a sɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na bi la pisi kɛra 100 ye a barakala ye fɔlɔ ni mɔgɔ ye baara kɛ o n ko pisi kɛra 100 ye an ka médaille kadi an ka médaille hɔ an ka médaille jirimanba in bɛɛ tun t'a sɔrɔ a kɛra ko pisi médaille kɛra pisi ye de o bi ye dɛ i ni mun bɛ kɛ kana minɛ o la e bɔra kuma la wologɛm kana bɔ kuma la to kuma la mais wologɛm e hakilina yɛrɛ ye mun ye ni jɔnjɔnko in kan sisan e hakilina ye mun ye ne yɛrɛ hakili cilen don sa cogo di ta ne bɛ ka sira yɛrɛ ɲɛ saw c'est à dire ala ma dugu mana jɛ tuma o tuma unité de ne quoi c'est à dire que min b'i kuma sulu bɛ min m'a kɛ quoi baara b'a ɲɛ o ala ma dugu ala ma chaque fois bon min ka ɲi sisan an ka baara kɛ ne bɛ n ka baara kɛ sɔrɔsiw b'u ka baara kɛ sɔrɔsiw b'u ka baara kɛ sa u b'a yɛrɛ ka u nana baara de kabu nana an ye lakanne de u nana de walasa an ka Sahel ka kan ta ye Niger ka terrain b'u bolo u ka jamana b'u bolo an ka jamana t'an bolo hali Sahel mɔsɔn kelen t'an bolo hali bi bɛɛ baara kɛ sa o kɔni bɛ ka kuma di a b'i ka baara kɛ kɔrɔfɔ faamu d'accord jɛnɛba an bɛ wologɛm fo ka waleɲuman dɔn fo yan nɔ fo misirakaw fɛ yen nɔ ka misira cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen fo commune 2 ni Mafili Yendo an bɛ ŋaw bɛɛ lajɛlen fo Joliba TV sanfɛ nɛgɛjuru sira halisa 65 65 50 minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu yɛrɛ bɛ Mali kɔ kan o kɛlen don komi a bɛ sira la Jɛnɛba Garan bɛ dayɛlɛ anu la allo Allah. Nti anu la somɔgɔw tɔɔrɔ tɛ nti
Jɛnɛba. Nam. N b'a foli ko Tarawele. Tarawele Kulubali. O y'an tulo b'i la. A mɔden n'o ka bɔ Kati Kulubali. Allo. Ne ba di Jɛnɛba dɛ cɛ. Jɛnɛba tɛ ka Tarawele dɛ. Jɛnɛba Jara ko ne bɛ. Basi tɛ Mori komi e ko ten. Komi e fɛnɛ bɛ se ne la n b'a kun ten. D'accord, ça va. Basi tɛ basi foyi tɛ na yɛrɛ don. E Tarawele. Aba Kulubali bisimila lu an tulo b'i la. Ala sama. A kɛra tile fila ye. Vraiment jamana ko in na n ka sabali. An ka sabali. Wallahi fo siɲɛ 3 an ka sabali. Dan tɛ sabali la koyi. Franchement, parce que c'est-à-dire on a trop dans le cœur quoi. C'est pas bon, c'est pas bon, c'est pas bon. An ka autorité ni dɛmɛ an ka bɔ nin kɔnɔna na. Mais n'a fɔra fɛn o fɛn bɛ kɛ ne tɛ tendance la dɛ franchement Tarawele ne tɛ tendance la mais c'est-à-dire c'est mon observation quoi. Il faut qu'an ka ninnu dɛmɛ n'a fɔra u bɛ fɛn o fɛn kɛ ko lagosi bɛ k'a la vraiment ka gɛlɛn. Parce que mɔgɔ si tɛ yen n'an kuntigi yanni Ala an kuntigi na yanni Ala ni fili t'a ka baara la. Mais n'a fɔra chaque fois c'est-à-dire c'est pas bon quoi c'est-à-dire an jamana o jamana fɛn fɛn na Afrique kɔnɔ quoi Mali c'est-à-dire dɔ y'a fɔ sur les réseaux sociaux la Mali de retard la o bɔra an comportement de la. Sinon jamana tɔw bɛɛ bɛ yen surtout Burkina ni Ala cɛ ils sont en avance sur nous or an bɛ mun na transition na u ɲɛ. Niger c'est le même cas. Il faut voir une tonne de ciment au Niger, ça fait 55 000 à Katal là. Tonne, le ciment tonne Bamako, ou bien dans les régions, ou bien dans les communes, ainsi de suite. Pour les médailles là, comment ça s'appelle là? J'ai écouté une radio de la place ce matin, une émission d'ordre. Il faut que, vous remarquez pertinent il faut que l'autorité sénégalaise la guette, parce que le médaille a dit que a dit mɔgɔ vraiment c'est-à-dire a tɛ se ka lakale quoi. Mais est-ce que a dira mɔgɔ ma ten de jateminɛw de ma k'a baara la wa baara in a ma kɛ kunfɛ baara ye koyi allo ou bien. Ne mɔkɛ franchement il faut voir presque dans tous les trucs ministériels là k'a fɔ chargé mission ou bien a don ta a bɔ ta u nana mission i tɛ nommé a tɛ an k'a fɔ san 1 ɲɔgɔn si k'a fɔ ko médaille bɛ se ka dɔw disi la don ta mais ça c'est jamais o tɛ se ka lakali ça kɛ. Moi qui vous parle là moi j'ai fait presque tout mon temps en tant que fonctionnaire à tɔgɔ de au nord. Je suis pas un militaire. Je n'ai jamais servi à Bamako. Jamais. Ni Ala n'a kɛra cɛ ne bɛ taa kɔngɔfala la tuma j'ai été au nord en 90 en ce moment là an bɛ sunɔgɔ an ɲɛ kelen. Allahu akbar. Ɲɛkelen dayɛlɛ ɲɛkelen dɔ tunnen don je suis avec ma famille. I b'a fɔ dugu tɛ jɛ k'a fɔ mana bɛɛ da k'aw kan tigɛ. 90 o tɛ bi ye dɛ o y'a sɔrɔ rébellion. C'est-à-dire kuma man ɲi quoi ne ka kuma ni dɔnbagaw bɛ n dɔn. Mais c'est-à-dire au fond nous hali ye difficile kɛ k'a fɔ ko a don ta bɔ ta olu sigilen climatiseur jɔyɔrɔ la u bɛ taa u bɛ nommer du pas 6 mois 1 mois un an maximum k'a fɔ médaille bɛ se ka don la ça révolte tout ça. Vous me dites qu'à la gauche, ils ont leurs raisons. Moi, je fais partie de ces gens-là, franchement. Il faut qu'on se dise la vérité. Presque un fonctionnaire moitié, je suis pas je suis à zéro par la retraite. Mais un fonctionnaire pratiquement dans les zones difficiles, surtout le nord. Je ne suis pas un militaire, militaire ça va dire. Non, sinon ils ont raison de Mouloubika Midel, c'est le modèle de la gauche. Moi, je fais partie de ça. Moi, j'ai mes raisons. D'accord. Vraiment, je m'arrête là. Je vais au fou. A diyara n ye allo. Je vais Jɛnɛba fo. Mbalakaw don. Basi tɛ jara ye foli laminɛ. E yɛrɛ de Jara ye, Umaru Jara. Basi tɛ ne ko ten an b'a laminɛ. Ala ka bɔ la. Amin amin yarabi Jɛnɛba ni ye ne yɛrɛ mɔden ye kanu kama ayiwa Ala ye ɲɔgɔn sɔrɔ jamana baara de la Ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ye de fɔ Ala ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan jamana kɔnɔ tuma dɔ la an tɛ ka hakilina kelen ye nka bɛɛ lajɛlen ka haminako ye jamana ka basigi n'a ka ɲɛta ye Jɛnɛba kuma bɛ yen nɔ o bilasira. Allô? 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 Allah. Wa hakilila. Teacher. Teacher a bɛ cogo jumɛn marakalakaw don. Nse. Alhamdulillah Jɛnɛba kulo b'i la teacher. Teacher tɛ.
Ah, Traoré doa. Traoré. Ah, Traoré ko libase non. La sauté. E mo dem so club là. Ah, d'accord. Mo njogo nyina de. Aywa. Ye Traoré ka belebele yoro yi jala ka ni do akere. Ah, kuma bana. Anyana ere. Ala ka be kele ba de. Ala ka barka do ala. Amina rabbi yamo. Ala ka be kelima. Ami. Ama. Nse. Dina ba Traoré. Aha. Ne da ko ni. Ah. Mama be mali kala ma bi. E mal de ere mal situation normal ci ba don. Ita me da ko encourager. Ita se da encourager. E kada munga. Chogodi. Mina. Mina me da yi sigi senga. We are seeing mun de ka. Minnu ye baara kɛ jamana kɔnɔ kɛ a yira bɛɛ la k'a fɔ an ye baara kɛ an ye jamana kun kɔrɔta. Mais an bɛ don min na bi. Maa min ka maa jalaki bilen ko i ye kuma kɛlɛ bɔ han. Transition mandat kelen de sɔrɔ sisan. Maliyɛnw ye a laminɛ. An y'a laminɛ. Maa si tɛ se k'a fɔ k'o ye kalo ye. Maliyɛnw sɔnna mɔgɔ minnu ye maa si tɛ se k'a fɔ k'o ye kalo ye. Maliyɛnw bɛ gɛlɛya la maa si tɛ se k'a fɔ k'o ye kalo ye. N'a danna kuranko gɛlɛma dɔrɔn ma Bamakɔ aw bɛ yen a b'a dɔn. Ni Mali tɛ a kɛ gɛlɛ jamana tɛ se ka nin laminɛ. Maliyɛnw y'a laminɛ u ma foyi fɔ. Wa hali bi u t'a la fɛn fɔ. Ayiwa. Mais sécurité o kɛra insécurité y'an bolo o sen tɛ batigi. Ne fa ne la bɛɛ bɛ daga sunɔgɔ hɛrɛ la dɛ. An caman kɔni. An bɛ k'a kɔrɔ fɛ dɛ hali bi hali kunu attaque kɛla. Ɔhɔ. Boni. An bɛ information kalama. O si sen tɛ ɲɛnabɔ ba. Ayiwa. École sen tɛ ɲɛnabɔ. Dɔgɔtɔrɔso tɛ yen. Mɔgɔw bɛ sɛgɛn na. Inondation mago sa. Foro inondé la. Rebelle ye tigɛyɔrɔ gosi mɔgɔw la. O waati kelen. N'a fɔra ko ɲɛmɔgɔ kɛ tɔn jɛ k'a di u yɛrɛ ma. A kɛ gɛlɛn. Ayiwa. Kuranko ministre ne ka se do ma cogo di. Ayiwa. An b'a fɔ k'u yɛlɛla an na. U bɛ hinɛ an na. Ayiwa. Wa ne bɛ da yan nɔfɛ ne ko min la u bɛna mɛnɛ yɛrɛ. Ayiwa. A tɛna soma Traoré. Jɛnɛba mi da yan. A tɛna soma ni Ala ka diɲɛ Ala k'an kisi kɛ. Ala ka jamana suma. Amina yarabi. Ala kile mandat di ɲɛmɔgɔ ma. Amina yarabi. Ala k'a dɔn u k'a dɔn k'u bɛ mɔgɔ k'a mara k'u t'a la kɛ yɛrɛ sɔn. N'Ala sɔnna. Vraiment an tɛ sɔnna. N'Ala sɔnna. On est fatigué. Ayiwa. Foyi tɛ maa si bolo kɔngɔ bɛ ɲini mɔgɔ gɛn koyi. Ayiwa. Malo bɛ segin se nin hakɛ ma ɲɔ bɛ segin se nin hakɛ ma ni nin transition tɛ maa maa b'a fɔ k'i bɛ dɔ bɔ sɛnɛ mɔgɔ ni jalaki bi fiyewu an sɛgɛnna. Ayiwa. Merci. Nse Traoré. Basi tɛ Traoré sɛgɛn kɔ ye hɛrɛ yala bi Ala kana an ka sɛgɛn k'an bolo fu ye Jɛnɛba an bɛ Ala deli halisa maliyɛnw an ka muɲu an ka sabali a ka ca Ala fɛ laɲini ye mun ye a bɛ sabati dɔɔni dɔɔni an bɛ ni Ala ma basi kɛ maa laban kɛra an bɛ i b'o ta an bɛ bi tɛ ɲɔngiri yan nɔ Jɛnɛba kuma b'i bolo. Allo la. Allo. Somɔgɔw. Allo. Jɔnni maa ɲuman k'an wele ka bɔ min? Gawusu Kɔnta ka wele ka bɔ Lafiyabugu. Gawusu. Kɔnta k'an wele ka bɔ Lafiyabugu. Kosɛbɛ. Ayiwa. Kɔnta e hakilina ye mun ye an ka bi masala la? Ne hakilina ye min ye Maliko in na. Fɔlɔ an bɛɛ Maliden. Se ka kuma yɔrɔ. Bonya ni karama kɔnɔ. Jamana bɛ cogo min na nin. Maliyɛnw yɛrɛ bɛ cogo min na nin. Ala fana bɛ a to a ka masaya de la ka masakɛ ci Maliyɛnw ma. Min ni Maliyɛnw bɛɛ ye kelen ye. I y'a faamu. Jamana in bɛ cogo min na nin. A kan ka di mɔgɔw de ma mɔgɔ min b'a mara. I n'a fɔ o tigilamɔgɔ fana bɛ i n'a fɔ jamana in. An bɛ ka taa baga ɲɔgɔn ma. Gɛlɛya bɛ gɛlɛya fɛ. Transition. Depuis transition ma se jamana in na gɛlɛya bɛ yan dɛ. Mali bitigi yɛrɛ Mali sɔngɔla jamu ye gɛlɛya de. Awɔ. A tɔgɔ ye gɛlɛya a jamu gɛlɛya. Bon donc a bɛɛ gɛlɛya kelen ye. Transition kɛ
président wari kana Mali dilan ko tibono aramade ni ma nya kiga ma horeya ta ate sɔrɔ tile kelen kɔ ayiwa an y'a faamu i bɛ segin an nɔfɛ an y'a faamu an bɛɛ bɛ bɔ ka taa wari ɲini sɔgɔmada fɛ mais an tɛ bɔ dɔrɔn ka taa kɛ n'an bɛ sɛgɛn y'a ɲini k'a minɛ de ɔ mun de b'a jira ni e mago b'i ka hɔrɔnya la so e tɛ sɛgɛn kun mun na mais n balimakɛ a bɛ n'a fɔ e tɛ ka don an ka kumakun kɔnɔ dɛ sabula an ka kumakun a tɛ nin kan a tɛ nin kan ayi an ka kumakun bɛ tali kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye jɔnjɔn mun ta bonya min kɛ jamana maaba dɔw ye miirɛ ko yan awɔ o de ko don an ka kuma b'o de kan e ka yeta ye jumɛn miirɛ kuma ka di o a kuma ka di yɛrɛ fɛnɛ ayi non e ka da mun kan e ma baara kɛ miirɛ bɛ dɛ o bɛ se ka di ma cogo jumɛn na e ma baara kɛ wa baara jumɛn kɛra u si a ma si ma baara kɛ énergie yɛrɛ fɔlɔ o na basi ayiwa an ka taa ye mun a dir'o ma mun a dir'o fana ma an bɛ sɔrɔ o gɛlɛya la nin ko aw ka taa miirɛ ta ko a taa di e bɛ kuma cogo min e ma taa e de m'a fɛ quoi i bɛ ne fɛ miirɛ tun man ka di dɛ miirɛ ko yɛrɛ de mun a man ka di yɛrɛ de d'accord basi tɛ an y'i ka kumakun faamuya ne fa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn wagati min dira ma wagati sɛbɛkɔrɔ koronna an b'i fo ni ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ala ka hɛrɛ ka ni ye merci an bɛ an balimakɛ fo ka waleɲuman dɔn jɛnɛba k'ala deli kɔrɔfɔ ala ka kɔrɔfɔ don kulo kunnandu la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo garan bɛ yen maa laban bɛ yen o ta an bɛ sɔrɔ ka da tun wɛrɛ ta y'a ta ka ban c'est fermé ok donc c'est bon an bɛ bi ta in bila yan nɔ jɛnɛba ni de kɛra an balimaw kulo gasigɛ ni ala m'an ka jɔnya juru jɔ an na alamisa don an na kumakun wɛrɛ bɔ ka bin maaw ye jɛnɛba sɔnna an ka ko don ɲɔgɔn na foli min b'i bolo ka ɲɛsin kanubagaw ma nin waati in na an b'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo ani kanubagaw k'u kɔrɔfɔ faamuna k'ala ka o don kulo kunnandiw la ala ka alamisa jira an na yarabi ala ka alamisa jira an na an bɛ an dajuru minɛ b'a fɔ jɛnɛba i n'a fɔ i y'a fɔ kuma kɔnɔ la cogo min na Bubakari Tarawele garan bɛ Katika ka den mandi an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale kɛrɛfɛ badabada Musa Sanogo an b'a yɛrɛ fɛnɛ fo dante foli min na régie maaw an b'u fo Augustin Echubi ani Lamine Kulibali Salimata Ouedraogo an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ko waleɲuman dɔn aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wasalam. Dit à faux, le débat du soir, interactif.